kauye uladaina ango sharia sumba ama yini andem fe dem senu fe ka sabali ko la men doni ke juin kalot le tan sheki nata Mali fantan nani bela jele na voiti dobina ke no ango ma go kalafli o kalafli e muye wa fama ko referendum jamana dembe ka je kata voiti doke la hala doka la hala mundo anga sharia sumba faleni de kodo o de bina ke juin kalot le tan sheki samba fulani mbwan saba dugutigi anga foli biye monsieur le maire anga foli biye conseil fenfenbe quartier konéano anga foli ba bela jelen Mali sharia sumba menye foli doni kawye ay lamelike anana chodi sharia sumba yi te ka fo asibina ka chenani nu uche duru usigi dron ko do jignu kolo la dro ka ke ka chumali donka amanate sharia sumba rebna chodi jamana kono ni jamana ka independence soro wali mana ni yelema kera fanga la geleya do kera jamana deuna fanga yelemana décembre kalo samba flani mugan kelen temene beko ma ko assise nationale de la refondation jamana deunga nyogonye ba ka tabolo kura do jamana koro no de kera décembre kalo samba flani mugan kelen temene na Mali bela jelen wolela kene ka sebila ka aklina di jamana tabolo ko nyumana asimiye fangandragi mekalo samba fulani mugan kele kalo damado ko fe jamana ka bo jamana fambe mago taru sigi sebe kono kapma okoka la nyini kemeduru ni tanu wulom vlade kumbe keneka no ye sharia sumba yelemani e okuma la nyini kono donc mauka famia constitution asimika constitution te Mali jauta te wageta te ou bien anga président d'honneur agibu asimi dambele tate ou bien en Mali espoir mono nané fait en fait non commune ena en tate Mali dem bela jelende kala nyini to donc asimi ale de jamana nyemaye aye sharia domba wole ka fuye aywa antina ma wara wole ble amida awdela akalamba la adoni mbawla ka da anga tabia uka aya laje ka constitution kura nyina malideuna malidombu yere ye sharia sumba mon kono octobre kalo samba flani mugan kele a kun folo dira asimima asimiya charinga ta fambe malidon ya laje asimitla ka jakulu flana sigi ku ka laje alibi ka tenten ka fese mun ka malidon ma o bara nana di asimima février kalo samba flani mugan fla ya famia donc on l'a tourné mars kalo la samba flani mugan sabat temene asimi ya degré bo ka fo constitution kura semena nga atise ka ke sharia yi tuga sila ni malido ma fo ko awo keme sarada la anga biduru ni kelen soro nga laini ye munye anga keme sarada bisigini ko fo bikono doni ko amo de nyini juin kalot le tan sheki nato samba flani mugan saba korofna sud mogo dugutigi ni ka mogo ni sharia suma nye malika yerema horonya ka segama ko respect de la souveraineté ka andambe sege amma ani mama bi fe ka barake malika nafate fenfena ankana dola nuye sharia sumba ina ya sharia se bisabani kelenana obi malika yerema horonya de fo
Jonya ko mun bɛ an ka sigida dɔw la ko k'olu ɲɔngiri i bɛ t'o sɔrɔ sariya sen 4nan kɔnɔ ka du kɛ du ye k'a fɔ an bɛ farajɛw ladege ka Américains ladege olu ka koloko juguya ninnu cɛ ni cɛ bɛ furu ɲɔgɔn ma muso ni muso bɛ furu ɲɔgɔn ma sariya sen 9nan na Mali sariya sunba y'o yira k'a fɔ Mali kɔnɔ cɛ ani muso dɔrɔn de bɛ furu ɲɔgɔn ma Mali sariya b'o dɔrɔn de yamariya. A tigɛra fɔ la sa denmisɛnw a ye mankan da. O kɛkun ye mun ye ka frein siri PDA ni gɔrijigiya ni guniya min bɛna jamana in kɔnɔ. O t'an danbe ye. O ti anw danbe ye. A y'a faamuya. Asimi ko ale b'a nin di Mali ma ni sɔrɔdasi ninnu bɛɛ ko b'u nin di Mali ma o la sariya sen dɔ bɛ yen nɔ an ko 24nan ni bin kɛra jamana kan ni dankari kɛra jamana na ni jamana b'a fɔ ko le pays en danger denmisɛnw bɛ san 18 na ka yɛlɛ olu bɛ yamaruyalen ka kɛ sɔrɔdasi ye walasa ka faso kumabɔ muso ni sariya sunba in bi aw de kan dankari mun bɛ k'aw la cɛlasigi la dankari minnu bɛ k'aw la sigida la ko parce que a ye musow ye ni sariya sunba in bɛ bɛɛ bɛrɛ kɛɲɛ cɛ muso denmisɛn maakɔrɔba maliyɛnden ni kɔni ala y'i bange Mali dugukolo kan ko an bɛɛ ye kelen ye a y'a faamuya an ko tuguni n'i bɛ fɛ ka kɛ Mali ɲɛmaa ye Mali président ye i bɛ Mali masakɛya ɲini i ka kɛ malien d'origine ye o kɔrɔ ye mun ye nationalité wɛrɛ kana k'i bolo ko n ye français ye n ye anglais ye o tɛ don min i bɛ t'i ka candidature déposer i kɛra cɛbɔ ye Mali ɲɛmaaya nɔfɛ ni anglais ta b'i bolo américains ou bien chinois japonais français i b'o nationalité i bɛ jɛ o kɔ pewu ka Mali nationalité dɔrɔn de présenter o kɛkun ye mun ye an bɛ fɛ k'a dɔn n'i ye fasoden yɛrɛ lakika ye n'i bɛ fɛ ka jɛ ko dɔ kɔ Mali kama baw ne e kɛra sisan France nationalité b'e bolo Amérique ta b'e bolo ou bien Congolais n'i ye dantɛmɛ wale kɛ n'an ko an bɛ juger i bɛ coyi kɛ i bɛ t'olu fɛ yen nɔ bawo ni constitution in kɔnɔ fanga dilen don président ma président de bɛ premier ministre nommé ale de bɛ ministre nommé mais a bɛ premier ministre ɲininka ni premier ministre ye dantɛmɛ wale kɛ k'a fɔ ko gouvernement bɛ démissionner o bɔra a la directement a bɛ premier ministre bɔ yen k'a fɔ fana ko ministre damadɔ ko kɛ k'a bɛna gouvernement démissionner o tɛ olu bɛ bɔ yen nɔ maa wɛrɛ bɛ danaya bɛ da o kan ba anw malidenw anw ma premier ministre choisi anw ma ministrew sugandi anw ye président de sugandi ka da a ka kumakan kan an ye danaya juru ta ka don président de la wa o président fana ni fanga bɛɛ b'ale de kaman kɔrɔ n'ale fana ye dantɛmɛ wale kɛ ale fana bɛ se ka destituer o kɔrɔ ye ale fana bɛ se ka bɔ présidenya la k'a to a ka présidenya okumu kɔnɔna na o ye mun ye u b'a fɔ o ma ko haute trahison n'a ye janfanjugu kɛ ka don ni jamana ye dajugu dɔ fɛ an ka hɛrɛ tɛ mun na vraiment ka maa wɛrɛ ka nafa défend Mali kan a bɛ fɔ o ma haute trahison parce que a y'a yɛrɛ ka kalikan sɔsɔ n'i kɛra président ye i bɛna kalikan de siɲɛ k'i siɲɛ malidenw bɛɛ lajɛlen i tɛ Mali janfa i nana de ka Mali ka nafaw défend n'i y'a kɛ fangabonda dɔ bɛ yen ko parlement o parlement assemblée nationale b'o la sénat b'o la sariya sen dɔ bɛ yen nɔ o bɛ o fangabonda 7 de fɛsɛfɛsɛ fɔlɔfɔlɔ constitution tɛmɛnen 92 la 8 kun don nka a kɛra 7 ye o ye président yɛrɛ o ye gouvernement o ye parlement ye o ye cour suprême ye cour constitutionnelle ye cour des comptes ani haut conseil économique social environnemental o fangabonda 7 o de bɛ Mali yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ
la constitution o be maliden bela jele sanfɛ nango sharia sumba sharia u bela ba sharia baju anw segu ko kete abi bela jele sanfɛ hali ni président ni ye sharia sɔsɔ o sharia klemu ni e de bena signer ka kɛ sharia ye o sharia bi inomne to wu kete nul n'est au-dessus de la loi abe sharia bela jele sanfɛ anga ni sharia sumba yi aye fanga belebele do anga dugutigiw la chef de quartier anga légitimité traditionnelle anga dontigiw kɛlɛ dɔw bɛ se ka kɛ sigidaw la yana a bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɛnabɔ tribunal sow la olu de y'a ɲɛnabɔ fɔlɔw ye o bɛ an ka sariya sunba in kɔnɔ sariya sen 179 na o a mana passé constitution mana passé u ko sariya sen misɛnnin dɔw bɛ yen u bɛ sigi u b'a fɔ ma ko loi organique ɲɛfɔli bɛna kɛ dugutigiw ye chef de quartier ye u yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye o sariya lafasali la mais mun fana fɔ aw ye mɔgɔ caman bɛna fɔ ko yamaruya tɛ Asimi n'a ka mɔgɔw bolo mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ mun kɔ yɛlɛma o yɛlɛma kɛra Mali kɔnɔ a bɛɛ kɛra fanga yɛlɛma sira de fɛ fanga ndarakira de 22 septembre 1960 anglais ka nga indépendance ta président Modibo Keïta ala ma hinɛna la ale de ye sariya sunba fɔlɔ sigi nango Mali constitution fɔlɔ o kɛra ko première république DJ bɛ sabali musique la dɔɔni o kɛra ko première république o mana bɔ yen Musa ye coup d'état kɛ Modibo la 68 mais san wɔɔrɔ kɔfɛ le 2 juin 74 an ka sariya sunba filanan sigila an donna deuxième république kɔnɔ 91 ATT ye Musa bi conférence nationale la 25 février 92 sariya sunba sabanan sigira an b'o troisième république de la bi sariya sunba naaninan o de bɛna kɛ juin kalo tile 18 nata san 2023 ni malidenw sɔnna Mali ka yɛlɛma Mali ka kɛ an ta ye juin kalo tile 18 nata laɲini de bɛ kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka bɔ ka taa kala fili Mali ye a ti kala fili Asimi ye n bɛ segin a kan a ti kala fili Maliki Jawo ye a b'a fili Mali de ye walasa Mali ka k'a yɛrɛ ta ye baw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min Mali bɛ janfan jugu min kɔnɔ Mali bɛ ɲɛnini jugu min kɔnɔ tubabuw fɛ fɛn o fɛn n bɛ Mali lakana an k'a don an ka sariya sunba in kɔnɔ walasa sini ma sinikɛnɛ ma an denw bɛ se ka lafiya cogo min walasa sini ma sinikɛnɛ ma an ka dugukolo nafolo bɛ kɛ an sago ye maa tɛna na bi Mali kan baw Mali an bɛ diɲɛ de kɔnɔ u bɛna fɔ de nin ti aw ka sariya kɔnɔ baw Mali ye sariya sunba ONU na sariya fɛn fɛn bɛ yen nɔ Mali y'a bɛɛ ratifié donc Mali y'a bɛɛ sɛbɛntiya donc n'i y'a sɛbɛntiya diyagoya i ka sariya sunba kɔnɔ i b'u don a kɔnɔ i yɛrɛ ka fasodenw sɔnna mun ma a votera démocratie kɔnɔna la bɛɛ fanga kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen sɔnna ma laɲini ye mun ye juin kalo tile 18 san 2023 a ka bɔ ka taa voter n b'o de fɔ aw ɲɛna o la sa an ko papier jɛmani bɛ yen bilenman bɛ yen ko jɛman de ka ɲi ko bilenman man ɲi jɛman ka ɲi bilenman man ɲi jɛman ka ɲi bilenman man ɲi o de laɲini bi aw fɛ kɛmɛ sarada la dugutigi i n'i ka sigidala mɔgɔw mouvement Mali espoir nana kana o danaya juru do danaya juru ɲini aw fɛ walasa a ka se ka taa nin vote in kɛ vote in na a man gɛlɛ hali dɔɔni baw an ka ɲɛmaaw y'a ko nɔgɔya sisan aw ka maire m'a fɔ ko karitiw nana ko lundi k'u b'a tilaliw kɛ wa c'est vrai carte biométrique do o yamaruyalen do carte nina yamaruyalen do carte d'identité yamaruyalen do passeport yamaruyalen do permis yamaruyalen do hali du carnet yamaruyalen do
a kɛkun ye mun ye maliden fɛn ye san 18 ye ka yɛlɛ bɛɛ k'i sen don vote la bɛɛ ka ye vote la maa si kana kɛ bolokɔfɛ fɛn ye an ka laɲini ye o de ye o la sa ni laɲini sɔrɔla ni cour constitutionnelle n'o ye fangabɔda dɔ sariya sunba ye ale fana bɛ jaabiw di ni jaabiw ye k'a fɔ ko awɔ de bɛ a yi sanfɛ tile 8 o kɔfɛ Asimi bɛ sariya sunba in n'o ye sariya sen 191 a b'a promulguer a b'a yamaruya a bɛ kɛ sariya ye maliden bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali ale kɔnɔ donc an kɔni ka laɲini ye o de ye musow denmisɛnw ni sariya sunba in aw de ka nafa b'a la musow n b'a fɔ cogo min aw lakananen don kosɛbɛ ni sariya sunba in kɔnɔ an ka laɲini ye aw si kana to so k'a fɔ wi tɛmɛna ka ban o man ka kɛ dɛ an bɛ taux de participation o taux de participation ye mun ye kɛmɛ sarada la anw bɛ 80 de nɔfɛ walima 90 a ɲininen don aw fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan n'o ye hali kɔfɛ mɔgɔw ye n'an ko diaspora mɔgɔw u fana y'u ni yɔrɔ sɔrɔ sariya sunba in kɔnɔ bawo yamaruya kɛra k'a fɔ u yɛrɛ bɛ se ka kɛ député ye u bɛ se ka kɛ Sénat fana baarakɛla ye o bɛɛ kɛkun ye mun ye ka Mali tin d'u la u fana kɛ fasoden ɲuman ye donc n bɛ ka o ɲɛfɔli damadɔni de ka aw ye ni hali bi mɔgɔw ma faamuyali kɛ an nakun don walasa ka farafasiya di aw ma dugutigi i n'i ka chef de quartier i n'i ka jama bɛɛ lajɛlen bi yan vraiment n b'aw remercier an b'aw ka disposition na hali bi ka farafasiya d'an ma salamu aleykum. Bureau in valideli la ne hakilina tɛ dɔwɛrɛ ɲuman de don parce que an y'a ye jama bɔra jama wulela jama bɔra bureau fana validera bureau validation critère ka ca mais critère b'a to ni bureau bɛ valider an y'o sɔrɔ yan bureau bɛ valider ni les 2/3 des membres sont présents donc an y'a constaté bureau mɔgɔ 2/3 sɔrɔla yan fo ka dɔ yɛlɛ a sanfɛ donc o diyara an ye kosɛbɛ o b'a yira mɔgɔ tɔgɔ bɛ bureau la a caman nana o diyara an ye kosɛbɛ o de kama an ye bureau valider vraiment balimakɛ an sewara i m'a ye hali sisan jama bɛ yen an tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ sewa kɔ an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ kunbɛn ka ɲɛ ye bureau bɛ valider ka ɲɛ ye o y'anw sewa kosɛbɛ ne bɛ min fɔ bureau validation kɔfɛ bureau kura min sigilen filɛ nin n'a ɲɛmɔgɔ ye Papiso Jara ye mais min fɔ a ye baara tuma caman b'a fɔ n ka intervention na bureau sigili tɛ bureau baara bannen bureau sigili mɔgɔ bɛ kɛ bureau la a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnna baara de kama voilà i bɛ poste min na i kan k'o baara de kɛ bureau sigi ye baaraba ye dɛ a tɛ bureau sigi k'an kɔ don n'i ye bureau sigi ka valider o kɔrɔ k'i jɛna ni tɔn sariyaw ye i donna tɔn na donc tɔn min fana don baara tɔn de don parce que tɔn in sigira Asimi n'a a nɔfɛ colonel de ka hakilinaw kama donc mɔgɔ i donn'o tɔn na i tɛ se ka taa au contraire la donc i bɛ baara de kɛ baara min bɛ olu hakilina yakubaya voilà donc an tɛ se ka foyi wɛrɛ fɔ Papisi n'a ka mɔgɔw ye u ka baara kɛ an mago jɔr'u la su tile u ka répond vraiment o de la an bɛ se ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲiniw bɛ sabati o la ni ala. An tun bɛ Korofina Sud la nin basima tɛ an kun nana an ka comité de valider ka yamaruya k'a fɔ u donna an ka tɔnba in na ani fana an bɛ hukumu kɔnɔ bi n'o ye campagne référendaire ye référendum mun bɛna kɛ vote kalata mun bɛna kɛ juin kalo tile 18 san 2023 nataw Mali fan bɛɛ lajɛlen na an b'o campagne hukumu kɔnɔna la an na ɲɛfɔ kɛ an ka tɔnden kuraw ye walasa u k'a faamuya sariya sunba mun filɛ nin ye Asimi ta tɛ colonel Maliki Jawu ta tɛ Sadio Kamara ta tɛ Mali de ta don malidenw de ta don a kɛkun de ye walasa sini ma sinikɛnɛ ma an k'a fɔ ko tare Mali jara sariya sunba nin a bɛna anw maliyɛnw de kama an nan'o ɲɛfɔli de kɛ bi Korofina Sud mɔgɔw ye an ka tɔnden kuraw ye an ka ɲɛfɔli ninnu ye nafa ɲɛ bawo o de y'a to n y'a question réponse ɲininkali ni jaabi
k'a lajɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ u y'a faamuya n y'a kɛ exprès ye ka sariya sen dɔ to yen n'o kɛn bɛ mankanba ye bi ko laïcité laïcité ye mun ye sariya sen 32nan de don sariya sunba in kɔnɔ ko diinɛw bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min Mali in kɔnɔ silamɛ diinɛ chrétien diinɛ ou bien josɔnnaw n'o ye kɔntɔrɔ ni sanɛw ta ye ni laïcité in y'a ko nɔgɔya an ka sariya sunba kura in kɔnɔ a ko a yamaruyalen don diinɛ bɛɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ mɔgɔ ni i sigi ɲɔgɔn bɛ cogo min bɛɛ k'i ka bato kɛ n bɛ segin a kan hali kuranɛ kɔnɔ sura min bɛ yen nɔ n'o k'ulu alal kafirina sura in laban na lakum dilikum waliya dini ko i ka diinɛ a kɛ i ta ye fana ye n ta ye maa si kana maa si wajibiya n'an bɛ se k'a fɔ o la hali an daba masa yɛrɛ n'o ye Ala ye o ye o laïcité in yɛrɛ yamaruya donc maaw ka sabali kana futinɛ don kow la Mali in kɔnɔ Mali den bɛɛ lajɛlen ye kelen ni sariya sunba in dilanla maliyɛnw de fɛ malidenw de fɛ expert bɛ wɛrɛ ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na a dilanla k'an ka tabiyaw an ka valeur sociétale a tɛnkuna olu de la walasa sini ma sinikɛnɛ ma Mali bɛ k'a yɛrɛ ye sariya sen 34nan yɛrɛ min fɔ o bɛ Mali ka maliya de fɔ ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya segin an ma ka an danbe segin an ma k'an ka maliya segin an ma le respect de la souveraineté n'o ye an ka yamaruyaba in ye k'an ka danbe segin an ma an ko tuguni ko le respect strict des choix opérés an mana maa o maa sugandi k'a fɔ an n'an o bɛ baara kɛ nin ye tubabu ye o nin ye chinois ye o e ye japonais e tɛ fɛ ka baara k'olu fɛ an b'a fɔ i ka taa bawo anw k'o de n'an yɛrɛ maa mun sugandi i ka sɔn o ma i k'o kow respecter an ko fana la défense des intérêts des Maliens maliden ka nafa tɛ fɛn fɛn na i ye ministre ye o i ye directeur ye o i ye opérateur économique i ka n'i sen don o la donc ni sariya sen 34nan ye a b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de segin an ma a b'an danbe segin an ma a b'an ka maliya segin an ma maliden bɛɛ kan ka mungiri ni nin sariya sunba in ye n'o ye sariya sen 191 laɲini kelen de b'an fɛ juin kalo tile 18 nata san 2023 bɛɛ ka bɔ ka taa voter n y'a fɔ carte biométrique carte nina passeport carte d'identité carte nina carte militaire même carnet de famille jamana ɲɛmaaw ye ko nɔgɔya ka mɔgɔw yamaruya ka voter nin bɛɛ lajɛlen n'i ye san 18 kan yɛlɛ i yamaruyalen don ka voter Maliens 8 millions olu de yamaruyalen don nin ko in na i y'a faamuya an b'a ɲini malidenw fɛ ni sariya sunba mun filɛ nin ye a ka kɛ sariya ye a ka kɛ tare kɛmɛ sarada juin kalo tile 18 nata maa 80 maa 90 kɛmɛ sarada kɛmɛ 80 ni 90 an ka laɲini ye o de ye walasa diɲɛma k'a ye k'a fɔ an bɛ an ka président ɲuman in fɛ an b'an ka transition mais an bɛ Mali fɛ an ko Mali de sini ma sinikɛnɛ ma denmisɛnninw b'a fɔ fɛn bɛ san 18 la yɛrɛ nin constitution in ni sariya sunba in nin ye aw de ta ye n b'o weleweleda ka ɲɛsin Mali cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma